God have mercy upon us. Allah ka boda kani. Salam alaikum. Alaikum salam. Inti. Allah ka boda kani. Ne tɛ ka kɛ fɛn ye quoi. Ne bɛ fɛ k'o de filɛ nin ye. N tɛ ka se ka kɛ fɛn. Ni Ala ye n d'a ma kɛ fɛn. Ka kɛ fɛn. E tɛ kɛ fɛn. Danga de bɛ kɔ. Hali ni i b'a dɔn e tɛ kɛ fɛn. N'e kɛtɔ fɛn ko bɛ nkalon ye barika de b'e la. Jɔn fɛ k'e bɛ kɛ fɛn. Hali y'a mɛn baroda la jɔn y'a bɔ hali baroda la k'i bɛ kɛ fɛn. E ka fɛn ko ma nɔgɔn dɔɔnin dɛ. Kɛlɛ fanga kɛ man di fɛn. E bɛ n'i sigi ni kunkolo b'a fɔ ko jinɛ Sidiki kulu ko k'e kɛ fɛn. E bɛ kɛ fɛn ta cogo la cogo di. E bɛ fɛn dɔ wala ka fura ni ɲa la. Ne bɛ pɛrɛ bɛ pɛrɛ. N jo t'a la. Ne fɛ ka kɛ fɛn min. Kilisi b'a la. Fura kelen pewu. Ne ko i ka kɛ fɛn yɛrɛ i bɛ fatɔ Kamankɔrɔsi de ɲini. N'i m'o sɔrɔ kusi bɛ fatɔ la i ka bɔ a la k'a daji ji la i ka fatɔ sugunɛji ɲini i k'a min i ka kilisi b'i ka fura bɛɛ filɛ. Fura bɛ fɛn dɔ. Ne ka yɛrɛ ɲini sinon dɔ fara ne ka kow kan. N'i taara o ta n'i ma kɛ fatɔ ye kɔni n'u ma t'e cɛ troisième pont duguma n'Ala ka diɲɛ o i kɛlen fɛn o. Fatɔ kɛlen don fɛn o a t'a kɔ kuma mɛn a tɛ mɔgɔ ka kuma faamu a ka foyi t'a la a kɔnɔ fa dɔrɔn a bɛ taa ci fɛ e ka kolon jɔlen tan o bɛ lawasa yira kurusi bɔ kun karamɔgɔ yɛrɛ kan ayi dɛ kolon ma fɛn ba Jɛnɛba dun voyagelen don kolon ayi dɛ tɛ sunkuruba ta dɛ. Ayi dɛ ni ale ti na yan i b'a ka na da nin kɛnɛ la ka da nin kan jeliba bɛ Fatimba kan jeliba bɛ Fatimba kan b'a kɛrɛfɛ jeliba ni Fatimba bɛ ɲɔgɔn bolo Fatimba muruti la nin kɛnɛ jeli